Maliba TV 1 jabarani filɛbaga haw bisimila aw ka kunnafoni sentelemaw kɛnɛ kan furancɛ fanga jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye yɔrɔma falen fila tɔgɔ falenu koromokari alamisa décembre kalo tile 11 san 2025 kuluba kɛnɛ fɔlɔ tɔgɔ dara Mali cɛbaw la olu minnu y'u cɛsiri yaasa k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'o yɔrɔ tun bɛ wele fɔlɔ ko place des explorateurs yɔrɔ filana tɔgɔ dara Mali kɛlɛmasaw la minnu bɛ wulikajɔ la sanni waati bɛɛ yaasa ka an lakana o yɔrɔ tun bɛ wele fɔlɔ ko place des gouverneurs o barawale in bɛna kɛ sababu ye k'an bɔ tubabuw ka fanga kɔnɔna na ni ka tasibila kɛ an ka mɔgɔbaw ye o sira fɛ seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe y'o hakilina ni o yɛrɛtigiya wale tanu. O kɔfɛ Niger marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ ni sɔrɔ ni musakako minisiri Ali Mahamani Lamine Zein n'a ka jamakulu ka taama kuncɛra Bamako n'u seginna ka taa Niger kunu alamisa décembre kalo tile 11 san 2025 wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ka tɛmɛ ni sanga 35 ye a ka sɔrɔ ni musakako minisiri jɔyɔrɔ la a tun nana sen don AES jamanaw ka sɔrɔko ɲɛgɔn yew la waribon koɲɛw kan min bɛ ɲɛsin nafolo kasabi ni yiriwaliw ma a tatɔ a fɔra marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Maïga fɛ. Ni hambore na hamta kɔkan kibaruya kunnafoniw na hama daminɛ Burkina Faso ni Maroc jɛkulu ka ɲɔgɔn ye ta ko duruna kɛra décembre kalo tile 10 san 2025 min kɛra sababu ye ka jɛ ka fɔ bɛnkan kurantan ɲɔgɔnna bolonɔbila ni Maroc jamana kɔkanko minisiri Nasser Bourita ye jamana filaw ka ni jɛɲɔgɔnya baara in tanu min kɔkɔrɔma donna ni nafolo kasabi dɔ dili ye ka ɲɛsin baara caman ma. An bɛ kɔkan kibaruya kuncɛ Cameroun kiri sigi dɔ dayɛlɛla yen kunu alamisa décembre kalo tile 11 san 2025 golomasi tabaw ka kubeda kɔnɔna na Yaoundé maa minnu minɛla wulikajɔw senfɛ kalata jaabiw bɔlen kɔfɛ ni maa jalakilen 77 de lajɔra nɛgɛ la. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelemaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.